Stade Wobi o le ye Bobo Dioulasso ballontan terrain fɔlɔfɔlɔ ye bi a bɛ lahara dɔ la min fɔ ka gɛlɛ a san 10 ye o y'a dilan nka a yelen ko a ma ɲɛnabɔ ka ye a ko nin kɛlen don sababu yɛrɛ ye ka Bobo yɛrɛ ballontan to kɔfɛ Musa Banba min ye ligue président ye o ka faamu taara fo ka ɲɛ n'an y'a ye an bɛ obligé ni mun ye match babɔ ye an bɛ ko bɛɛ kɛ kuma dɔw yɛrɛ an bɛ obligé ka jouer terrain long tarata an b'o don ninnu ta ka ballontan o b'a yira k'a fɔ ko terrain tɛ yen terrain kelen min fana bɛ yen nɔ ni éclairage dun tun bɛ yen match fila bɛ se ka jouer dɔ bɛ jouer wula fɛ dɔ bɛ jouer su fɛ komi a bɛ kɛ cogoya min na Wagadugu et puis an tun b'a dɔn fɔlɔ a tun bɛ kɛ ten fana Bobo yan. Terrain ni yelenbaliya ko ɲuman tɛ ballontanlaw fɛ o kama lo anw sera Maya ka entraînement yɔrɔ la k'o ka degeli karamɔgɔ sɔrɔ min ye Usmane Kɔnpawore ye. An ka jamana tile jamana lo an yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ kalo min na avril aw fɛ mɔgɔw ka taa jouer tartan kan a bɛ mɔgɔw sen gan magiriw bɛ gan joueurs yɛrɛ bɛ ji min a bɛ na ni bana caman ye. Mɔgɔ mɔgɔ ye Stade Wobi kunlama ye a bilama ye jigitigɛ ye olu fɛ i n'a fɔ Sulemani Ba min ye Maya supporter ye. Stade Wobi anw hakili b'a la dans les années 80 Stade Wobi an bɛ match filɛ su fɛ an bɛ su fɛ match filɛ mais en 2024 21e siècle lumière tɛ Bobo baara lo dɛ. A sɔrɔla cogo min n'a bɛ ten Musa Banba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka se k'a faamuya. Depuis 2018-2019 fédération tun ye layiru ta ka se ka Stade Wobi ka courant don a la baara nin ma se ka laban kun caman baara Covid nana ɲagami a la entreprise fana tun bɛ a baara nin kɛra ale nana yira ko Covid nin kama a ma se ka baara nin ban mais an bɛ se ka min fɔ wari bɛɛ ma di entreprise nin ma contrat nin tun ye wari da min ye pourcentage dɔw dira entreprise nin ma. Terrain nin kora Sulemani Ba bɛ mairie lo wele o ka lɔ o lɔyɔrɔ la terrain nin ka segin a nɔnkɔrɔ la. Terrain ni mairie t'ale ye dans mairie yɛrɛ le ka kan ka kɛ parce que mairie bɛ recette sɔrɔ a la championnat match o match bɛ jouer recette bɛ yen concert o concert bɛ jouer recette bɛ yen. An bɛ yɔrɔ min na ɲina a bɛ san 10 bɔra ni yelen tɛ yen Bobo Dioulasso Stade Wobi la tugun. Alidu Ouedraogo Bobo Dioulasso VOA Bambara tɔgɔ la.